A bɛ wagati damadamani bɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mun kɔni ye Menaka mara ye banbaancikulu n'u ye EGS ye o kɛlen don ka Menakakaw ka o degun kosɛbɛ mun kɔni ye GSM ye n'o ye Iyad Agali ka mɔgɔw ye o kɛlen don k'olu gɛn ka bɔ yɔrɔ la. Burema Solo n'ale ye kunnafonidila ye ale ye kibaruya min sɔrɔ nin ko in kan an ka o lamɛn. Wale min bɛ ka kɛ Menaka yɔrɔ in na ne bolo ko kura tɛ parce que Menaka yɔrɔ in dun filɛ nin yɔrɔ min don o b'a wele ko groupe fila EGS o ye État islamique au Grand Sahara ye ani GENIM au GSIM groupe de soutien aux musulmans et à l'islam. Donc nous fila de bɛ ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ in na. Donc groupe filanan ye ne ye le GSIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ale dun ye a fanba bɛɛ maliyɛnw ye i n'a fɔ Iyad Agali ninnu ni Amadu Kufa ninnu ka mɔgɔ de bɛ ka baara kɛ. Hamadi Diko n'ale ye maliden ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na kunnafoni jɔnjɔn foyi tɛ ka sɔrɔ fo n'a bɔra minnu bɛ ka sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ. Kibaruya in bɛ ka circuler réseaux sociaux kan ka caya kosɛbɛ waati min an y'a mɛn an ka mɔgɔ dɔnnen minnu bɛ Menaka ye an y'a lajɛ ka u wele pour que ka a kibaruya ka kun n'a ɲɛɲɛ dɔn. An kɔni ye weleli min kɛ an ye mɔgɔ caman min wele min bɛ Menaka caman ye jaabi min kɛ k'an fɔ an ɲɛna ko olu yɛrɛ b'a mɛn i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ k'a mɛn cogoya min na ko mɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu t'a kalama u t'a kalama u ma a kibaruya mɛn yɛrɛ u kɔni b'a mɛn ten kilo la mɛ k'a fɔ k'u y'a ye mɔgɔ min y'a ye k'u n'o kuma na o ma kɛ. An y'a ye k'a fɔ ni Burema Solo ale bɛ ko in kalama Hamadi y'a yira k'a fɔ k'a tɛ fɛn kalama Usman Moriba ale bolo mun kɔni ye ɲɛmaaw ye olu de kan ka sɛbɛn bɔ ka kunnafoni sanuman k'o di malidenw ma cogo min na mɔgɔw bɛ se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya mun de bɛ Menaka bi. Bɛɛ bɛ ka taa fɔ gouvernement normalement ale de bɛ kan ka fɔ ale de bɛ kan ka bɔ ka fɔ tiɲɛ ye nin de nin ko la voilà parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ bi an y'a mɛn de donc gouvernement de bɛ se ka bi ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ ka fɔ nin o tɛ ou bien mun bɛ ka fɔ nin o de don voilà o ye a ka baara de don quoi. N'o tɛ kunnafonidi gafew Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu caman kɔni y'a sɛbɛn nin wagati laban na k'a fɔ ko Menakakaw mun kɔni ye bɔli ye ani doni ye u ka dugu kɔnɔ o gɛlɛyalen n'u ma. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.